Ni lajɛrɛ min sigira sen kan, lajɛrɛ min n'a bɛ wele ko la reconstruction renue n'a kɛra tile fila lajɛrɛ ye Londres yirala k'a fɔ ko jamana 60 ɲɔgɔn olu tun b'a kɛnɛ kan ka fara diɲɛ cakɛdaba dɔw kan n'o ye institut international ye fo ka se kɛnyɛrɛye cakɛda dɔw ma minnu bɛ wele ko secteur privé a lajɛrɛ sen fɛ Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky kumana bɔlɔlɔ sira kan n'o ye video conférence ye k'a ka kumakanw lase ka kɛ ni hakilina kɛrɛnkɛrɛnnen tali ye a ko tile o tile Rusila jamana ka dankarili walew bɛɛ dankarili ni gɛlɛya wɛrɛ de bi an kan so ba caman ka fara ba caman wɛrɛw kan bɛɛ lajɛlen de bɛ ka tiɲɛ cɛkɛyɔrɔw cira ani ka fara ɲɛnamaya caman jennin kan ko Ukraine jamana ka sɔrɔ lakilenni baaraw nafolo kasabi o bɛ taa jɔ dolari wari miliyari 411 ma min kɛra ni jateminɛli dɔ ye duniya banki soba banque mondiale fɛ ka fara duniya keleya tɔnba Nations Unies ani nansarala tɔnba Union européenne ka fara Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw kan ko ni nafolo kofɛlɛ in welelen don ka dɔ fara u ka taabolow layiriwali kan ka kɛlɛ to sen na ani ka fara Ukraine jamana ka baraji ba min bɛ wele ko barrage hydraulique n'a filɛ nin ye Kakhovka o min tiɲɛna juin kalo daminɛ waati la yɔrɔ min namilɛlen don ni waati in na Rusila jamana finitigiw fɛ a kɛra sababu ye ka jizonba wara Ukraine jamana kan Kiev ka jateminɛliw min bɛ tali kɛ kɛlɛ in kɔlɔlɔ kan y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛni minnu donna o nafolo kasabi bɛ t'i jɔ dolari wari miliyari 1.5 la wa ko nin tɛ tiɲɛni minnu donna sɛnɛ nasiraw fɛ ka fara jamana ka yiriwali siraw kan n'o ye infrastructure ye siyɔrɔw ani ka se u ka centrale belebeleba min n'o fɛnɛ tiɲɛna o lakurayali ma i n'a fɔ jamana minisiri ɲɛmɔgɔ Denis Shmyhal ale y'a lase cogo min na an k'a lajɛya Rusila jamana de nɔ bɛ Ukraine jamana ka cili la Rusila jamana bɛna laban k'i jɔ nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen nafolo kɔrɔ walasa ka se ka Ukraine jamana jɔ kokura nin kɛra Amérique jamana ka ciladen n'o ye secrétaire d'État ye Anthony Blinken ale ka laseli ye dangarilikɛla ka kan k'i jɔ a ka jalakiw kɔrɔ nin fɛnɛ kɛra nansarala ciladen n'o ye commission européenne ye o ɲɛmɔgɔ Ursula von der Leyen ale ka laseliw ye a ka ni laseli ninnu kɛra kuma min na nansarala tɔnba Union européenne a tɔndenw bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan kunu araba min kɛra u ka lajɛrɛ siɲɛ 11 ye walasa ka se ka kumaɲɔgɔnyaw datigɛ ni ka jalaki bin Rusila jamana kan Britanigiw ka jamana fanga ɲɛmɔgɔ Rishi Sunak ale fɛnɛ kumana ko baaraɲɔgɔnyaw ka kan ka jiji u n'u ka dɛmɛbagajɛkuluw bɛɛ lajɛlen cɛ ko walasa ko ka se ka tigɛ sigi Rusila jamana ka sɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen kan